Ayiwa assalamu alaikum maliyɛnw. Ayiwa an bɛna bɔ bi tugun 2018 ka na hakilinata yira faso in ka ko la. Donc n b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ yarabi ala ka 2018 ni ala ka nin kɛ Mali ka san ye. Yarabi ama ala ka nin kɛ san ye san min bɛna kɛ sababu ye ka Mali in jɔli a ka daminɛ a birikidenw dali ka daminɛ ɲɔgɔn kan. Ayiwa donc o la sa n bɛ foli bila Mali jeunesse n bɛ foli bila aw ye tugun ko kɛlɛ kɔ ye nimisa de ye. An bɛ nin min na nin ye tan kɛlɛko tɛ. E hakilinata ani ne hakilinata o an b'o de dala ɲɔgɔn na ni min ye tiɲɛ ye hakilima ni min ka ɲi hakilima a bɛ se ka o ta o kɔnɔ. Maliko min filɛ nin ye depuis à l'indépendance ka na se bi ma. Ayiwa an t'a lajɛ ni hakili ye mun kɛra depuis Musa Tarawele Modibo Keyitaw ka wagati o ma ka anw tilela mais an y'a mɛn mais k'a daminɛ Musa Tarawele la ka na se bi ma a bɛɛ kɛra an ɲɛna a bɛɛ kɛra an sigilen ɲɛna. O kɛlɛ ma yɔrɔ kun dugu tɛ ka taa ɲɛ f'a bɛ ka segin kɔ de. Ko o man kan ka fɔ ko n'i y'o fɔ k'i ye mɔgɔ nɛni. Tiɲɛ na ne yɛrɛ tɛ baasi la nin ko in na dɛ. Nin min bɛ ka kɛ nin ye nin bɛ ka k'an bɛɛ de la dɛ. Nin bɛ ka k'an bɛɛ lajɛlen de la surtout la jeunesse. Nin cɛkɔrɔba ninnu fɛn fɛn filɛ an kunna nin ye bi ninnu de ye Modibo minɛbagaw ye. Ninnu de ye Modibo binbagaw ye. Ninnu de ye Musa Tarawele n'a ka kilika ye fo ka na se bi ma. A kɔ kelen jɛgɛ o de don. Mali in taara min? A kɛlɛmayɔrɔ bɛ min? O la sa n'an ko k'an bɛ hakili jagabɔ kɛ Mali ko nin ne y'a ye cogoya min na vraiment foyi tɛ ni hakɛ tɛ. Foyi tɛ ni hakɛ tɛ. Jamana nin yɔrɔ e de bɛ ala minɛ i b'o ta k'a don i sago la. Fantandenw 80% de la population olu de bɛ taa sala ji kan. Olu de bɛ taa sala cɛncɛn kan. O de y'an bɛɛ labɔ. Olu de y'an bɛɛ labɔ k'an bɛɛ kɛ an ka politiki mɔgɔw nin mɔgɔ ninnu de y'an bɛɛ kɛ aventuriers ye ninnu. Ne o kuma bɛ ka fɔ bi o basima yɔrɔ bɛ min o nɛnima yɔrɔ bɛ min o tuma anw ni hɛrɛ man kan wa? Anw ni hɛrɛ man kan? I bɛ taa Bamakɔ bi Bamakɔ ka bɛɛ bɛ aventure la. Bamakɔ ka tɛ Bamakɔ bi a ka dɔgɔ. Mun nana n'o ye? Sinon bɛɛ ka ɲi fa bara dɛ. A ka di bɛɛ ye hali an tunkaranke minnu filɛ a ka di an ye hali sini ka segin so ni dugu jɛra. Mais an bɛ ka o taabolow de ɲini. Jeunes b'o de kɛlɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ ko tɛ jamako de don. An ka faamuyali sɔrɔ ala kama an ka faamuyali sɔrɔ ka se ka nin ko nin ka ɲɛ a ka di an bɛɛ lajɛlen de ye. An bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la. Wa diyagoya de don an denmisɛnninw f'an ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka hakiliw di ɲɔgɔn ma. An bɛ se ka mun de kɛ an ka jamana ye parce que an ka kalankɛlaw banna dɛ. An ka kalankɛlaw banna pepu.
kunfin o ma deli ka dugu jɔ mais kunfin ye min kɛ anw fɛ yen an ka faamuyali la depuis an bɔra ko kalama ka na se bi ma kalankɛlaw m'o nafa don an kun dɛ Mali la yen dɛ ni kalan de bɛ dugu jɔ ni kalan de bɛ dugu jɔ a dan tɛ kalan ka tiɲɛ kalankɛla bolo école karamɔgɔ bolo Alpha Omar Konare den ka bin a tigi a tabaga bolo Mali ye kabako dugu de ye k'a da kan tugun armée o fana cira a dɔnbaga de bolo un général Amadou Toumani Touré donc école tiɲɛna école karamɔgɔ bolo Sorasiya tiɲɛna Sorasi bolo du cira a tigi bolo den binna a tabaga bolo ko kuma kana fɔ en tant que Ala kama an ka sabali an kana nin ko kɛ ni kɛlɛ ye nin tɛ kɛlɛ ko ye Mali ko an kana nin ko kɛ ni kɛlɛ ye Rajbat n b'i fo k'a da mun kan parce que e de kɛra jeune ye le premier jeune sinon Omar Marko de y'a daminɛ dɛ au départ mais o fana y'alen ye o nɔfɛ kalankɛlaw nalen tuma min na Musa Tarawele ka coup d'état bɔlen a la dɔrɔn donc ale yarali ye o nɔfɛ bon je sais pas a bɛ hakɛ to n t'a ka ko dɔn ten ka se o ma mais n bɛ min dɔn Rasbach i ye kɛlɛ min daminɛ fa tun ka daminɛ tan de zone tɛ tɛmɛ zone kan zone misɛnnin o de bɛ minɛ ka jeni Mali la k'a ye Jakarta suɲɛ k'a ye dɔ ka selisaka suɲɛ ou bien a ye dɔ ka nafolo suɲɛ nafolodenni fana minɛ 10,000 50,000 ainsi de suite mais kalankɛlaw nalen don ko fo olu masa min de Ala ye ko fo olu ka kalan o de ka olu kɛ milliardaire ye et puis en si peu de temps pendant 6 mois u mago b'o dɔrɔn de la ou bien hali kalo kelen n'i y'u bila la u bɛ se k'a waraka parce que u b'a dɔn u bɛ dugu min na u bɛ jamana min na c'est la raison du plus fort n'u ye min kɛ u b'a f'i ye fana k'a d'a kan Ala de y'a kɛ bisimilayi k'o tɛ fɔ o man kan ka fɔ n'i y'o fɔ ayiwa k'a ye mɔgɔw dɔgɔya cɛ Ala kama maliyɛnw an ka sabali a ye sabali dugu in bɛna jɔ cogoya min na ne hakilinata ye min ye a ko la n bɛ jeune damadɔni vraiment n b'aw fo aw ka baara la a ka kɛwale la Rajbati comme n y'a fɔ cogoya min na e y'a mɔgɔ fɔlɔ ye i y'a mɔgɔ dɔ ye parce que i ye kɛlɛ kɛ k'i to a kɛnɛ kan i y'i ka vie bila en danger i ye critique kɛ wagati dɔ la wagati min bɛɛ tɛ se k'i da maga a kuma la n'i y'a ye mɔgɔw cayara bi ka kuma fɔ k'a fɔ ka tugu i nɔfɛ vraiment fɔli tun bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ mais cogoya de tun t'an bolo an bɛ se k'a ko lase cogoya min na sinon i bɛ ka ko tɛ Ala kama i bɛ ka ko tɛ i bɛ ka fɔra dɔw kɔ dɔw bɛ fɔ i bɛ ka kɔ Mali mago bɛ mɔgɔ min na bi kalankɛla tɛ un président de la République le Mali n'a pas besoin de quelqu'un de la Sorbonne non ou de n'importe quoi ou de n'importe où non Mali mago bɛ mɔgɔ de la bi mɔgɔ min faso in b'a nin kun kan faso in ka d'a ye a nɛn tɛ dɛ a dusukun kan wa kɛwale force b'a la k'a kɛ Mali mago b'o de la bi et puis d'ailleurs président ya diɲɛnatigɛ la président y'a kalan tɛ yen a tɛ yen sinon ni kalankɛlaw don an ka Mali kalankɛlaw u ye ko yira an na dɛ u y'an yira diɲɛ na dɛ
u y'an yira diɲɛ na dɛ wallahi sinon ali gesedalaw numu kunfinw olu de ka baara ye nin ye dɛ nafa b'olu la Mali in kɔnɔ bi ka tɛmɛ Mali kalankɛlaw kan parce que au moins olu y'a dilan jama mɔgɔw bɛ ka u profiter a la ka fɛn san a la k'u habiller n'a ye ka t'u u yɛrɛ sewa n'a ye u ka baarakɛminɛnw mais Mali kalankɛla i ye mun de ɲɛ i ka dugu ye i ye mun de ɲɛ i ka dugu ye certes diɲɛ si dugu si tɛ jɔ n y'o de fɔ n ka vidéo précédent la n ko dugu si tɛ jɔ diɲɛ kɔnɔ ni kalan tɛ u ka kalan de ye nafa ɲɛ u ye u y'a yira k'a bɔ k'a yɛrɛkɛ jama kɔrɔ i k'i ta la n'a bɛ min nafa i b'o dugu bɛ avancer a kan a bɛ kow dayɛlɛ a bɛ ouverture kɛ a bɛ lafiya ni karama la na mɔgɔw kan an bɛ bolila ka taa o duguw de la yen bi sinon kalan de ye avion na pan dɛ ne sigilen filɛ fɛn min kɔfɛ nin ye kalan de y'a dilan diɲɛ mɔgɔ si tɛ se ka avancer ni kalan tɛ mais an ka Mali in ta vraiment a kɛra nɛgɛbɔ ye donc ne bɛ fɛ ka na ni min ye ne bɛ fɛ ka min fɔ ne dɛrɛlen bɛ ORTM de kan ORTM bɛ min ɲini fɛ la jeunesse malienne encore une fois Rajbat j'ai quelques noms ici n ye chance sɔrɔ ka mɔgɔ minnu lamɛn n'u ka kuma vraiment a taara n hakili fɛ encore une fois Rajbati i y'a fɔlɔ ye c'est pas pour te flatter mais i ye tiɲɛ de fɔ Maliens a bɛ an bɛɛ dusukun de la ka Mali in ka avancer an bɛɛ fɛ Mali in de ka taa ɲɛ an tɛ mɔgɔ kɔ an tɛ mɔgɔ contre la ou quoi que ce soit mais Mali in ka taa ɲɛ ten sa ala kama Mali in ka taa ɲɛ ten an fana ka se ka an kan bɔ mɔgɔw ma an ka taa an ka dugu la ka taa Mali in visiter Rajbat i y'a fɔlɔ ye encore une fois filanan Amara Bathily je te salue i ka action in na l'autre jour je sais que alisa Rajbati ko tɛ Mali ko de don n'a bɛ tiɲɛ de kan a ka tiɲɛ bɛ segin a ma tiɲɛ ala de ta ye Amara Bathily i ka geste j'ai vraiment apprécié l'autre jour n'i bɔra i ye yafa deli mɔgɔw fɛ k'a fɔ ko kɛlɛko tɛ i y'a faamuya fili mɔgɔ tɛ fili mɔgɔ bɛ fili adamaden an bɛɛ lajɛlen an bɛ fili mais n tɛ bɔ n ka fili la o de ka jugu ali yɛrɛ ma fili dɛ i ye ka raison de fɔ mais après i seginna ka na ɲini ka na excuse demander mɔgɔw fɛ pour ne pas que u kana kow ɲagami ɲɔgɔn na donc vraiment j'ai beaucoup apprécié i ka idée nin l'autre jour on veut une union Tidjane Tangara n b'i ka émission n b'a lamɛn kosɛbɛ aussi i fana an b'i fo aussi i ka baara la i ka kɛwalew la Beshir Jara aussi i ka kumaw u basigilen don u ka kumaw tun i ka kumaw i bɛ kisɛ kan n'i ka kumaw ye an ka faamuyali kɛ k'a fɔ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen tɛ se ka nin kɛ groupe kelen tɛ se ka nin kɛ mais Mali an ka fara ɲɔgɔn kan jeunesse an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ninnu koron cogo min na k'u bila sira kan on veut un changement mais changement in tɛ n'a yɛrɛ ye kun tɛ digi kuntigi kɔ ouverture média n b'aw fana fo dan tɛ foli min na aussi a bɛ lutte min na nin ye tan sur place vraiment an b'aw kɔ aw kana décourager aw de bɛ Mali la ye vraiment aw de b'a cɛkisɛya kɛlɛ la aw de b'a kɛnɛ kan
wa a y'aw janto aw yɛrɛ la a ye jɛ de ka fara ɲɔgɔn kan a ye jɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin ko nin a ka changer nin da ka d'an bɛɛ lajɛlen de la i bɛ ka ko tɛ i bɛ ka ko tɛ sinon pour devenir un Thomas Sankara tu n'as pas besoin d'un diplôme, tu n'as pas besoin d'un, je sais pas moi, hein? I ka dusu i faso ka diya i ye i faso kafiriya yɛrɛ tamasere fɔlɔ o ye Mali gouvernement yɛrɛ ka kɛwalew de ye fɔlɔ kafiriya yɛrɛ tamasiyɛn fɔlɔ a si t'a ka dugu fɛ a si gouvernement si tɛ a ka dugu a si t'a ka dugu a si t'a disi gosi n'a ka dugu ye o ye kafiriya tamasere fɔlɔ ye ala yɛrɛ y'o fɔ ko faso kanu o ye silamɛya dɔ ye mais hali ni sɔgɔsɔgɔ ye mɔgɔ min minɛ a y'a tatɔ la ye fɔlɔ Gabriel Touré la a bɛna ala minɛ ka tila ka jamaw de ka o wari o ta o jama min wari min bɛna dugu kuturu bɔ nɔgɔ la a b'o de ta ko bila a kun a tatɔ de filɛ ka taa yɛrɛ furakɛ ala bɛ barika don e la ala bɛ barika don e kɔ la jama ka wari parce que ko e de ni i ka diplôme nana donc e ye cɛ ka tɛmɛ tɔw kan ou bien e ka fisa tɔw ye e t'a dɔn k'a fɔ ko jama Allahu akbar wala quwwati jama ka dɔrɔmɛ kelen i y'a dun à l'heure conçue wallahi ala tɛ yafa i ma fo ka diɲɛ fara lahara kan mais bibi in na maliko in na an tɛ u tɛ ala dɔn u t'a kira dɔn a kɔni tɔgɔ bɛ fɔ fan bɛɛ fɛ n'a bunna dɔrɔn a tɔgɔ bɛ fɔ mais o ɲangata de filɛ Mali in nɔfɛ f'an ka segin an kɔ an bɛ se ka dugu in dɛmɛ cogoya min na an ka segin an kɔ ka hakiliw jagabɔ k'an bila ni o de sira ye o diyara n ye o ma diya n ye o denmisɛnninw les jeunes la jeunesse an ka jɛ ka nin lutte nin an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka foyi kɔni ni kuma mana na an b'a fɔ ko an ka foyi t'a la parce que an bɛ tunga de fɛ ala y'an kɛ tunga fɛ mɔgɔw ye mais faso kanu b'an dusukun na hali sini fo ka taa buguri da an tulo kɔnɔ mais an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la diɲɛ in ɲɛfɛ o hɛrɛ in tɛ tu n'es pas heureux vraiment consciencieusement parce que i faw ni baw ni an mɔkɛw an kɔrɔw n'an dɔgɔw n'an tɔntɔnw ni an tantiw an ka dugu de don an bɛ fɛ ka segin ka taga yen de n'i bɛ fɛ ka taa k'i bɛ taa réalisation kɛ un tas de problème i bɛ fɛ ka taa investissement kɛ dans n'importe quel sens u b'a bilen k'a sigi tigɛ fo loloni bɛ tɛmɛ i sigilen ɲɛkɔrɔ gouvernement kunda ye fɔlɔ foyi tɛ nɔgɔya tɔgɔ de b'a la ko tunkarankew de exonération ŋanamu saraki mais se yen k'a lajɛ un pays qui est désenclavé ani diɲɛ fan si accès t'a bolo diɲɛ foyi la normalement mɔgɔw bɛ taa ka taa u yɛrɛ faga ka o fɛnw ɲini ka na n'o ye o fana y'a dama ko i dontɔla n'a ye i b'a fɔ ko e de n'u jɛra ka taa ɲini ka na n'a ye n bɛ fɛ ka Douane de tɔgɔ fɔ o yɔrɔw la tiɲɛ don an ka fɛɛrɛ ɲini dugu ni a tɛ se ka jɔ duguladenw kɔ n'i y'a ye hali mɔgɔw bɛ ka décourager ka taxes sara mɔgɔw bɛ ka décourager ka sonyɛniw k'u karaba k'u don sonyɛniw na parce que tout le monde est découragé bɛɛ découragelen don ka sababu kɛ mun ye parce que n'i y'a taara n'a ye hali n'i bɛ fɛ ka ko kɛ hali n'i y'a sara a bɛ taa don dɔ de tɛgɛ kɔnɔ a foyi tɛ se dans la caisse de l'État
Il b'a fɔ k'olu de Mali da, c'est-à-dire on est locataire de passage quoi. Malien de an kuma sululen do Mali kɔ kan an kuma sululen do Mali yɛrɛ kɔnɔ. O tuma an bɛ taa min? N'o kuma fɔra ko alisa ko fanɛni banɛni bɛ b'o la. Non. Furucɛ ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ, vous n'êtes pas obligé k'a kɛ faamuyali kelen sɔrɔ politique ko la. Hali ni aw bɔra kɔnɔ wolo kelen de la, vous n'êtes pas condamné k'a fɔ ko nin bɛ nin parti in la fo fana ka kɛ nin parti in de la. Mais an bɛɛ ɲɛ bɛ réalité la, dugu cilen do, dugu bɛ ka ci ka taga fɛ don o don ko kuma kana fɔ. Ayiwa, basi tɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma halisa nin kɔfɛ, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Mais tout ce que je sais quand même, la jeunesse an ye kɛlɛ min daminɛ nin ye tan, a tɛ taa mankan kɔ, mais a kɔfɛ mankan kɔ a bɛ faamuyali bɛ sɔrɔ a la. Dieu merci, faamuyali yɛrɛ bɛ ka commencer ka sɔrɔ a la déjà. U k'a dɔn k'a fɔ hakilimaw bɛɛ de, an bɛɛ de sigilen don, an bɛɛ ɲɛ bɛ nin ko in na. Mɔgɔw bɛ yen minnu ka Maliko ka bon n'an bɛɛ ta ye. Hali sini u da o ka kuma la. Mais hakilimaw bɛ ka mɔgɔw suit a ko la. An ka fara ɲɔgɔn kan de, au lieu que an ka ɲɔgɔn critiquer, ka ɲɔgɔn buruja. Et sinon, a filɛ nin ye. Baara tɛ nin ye, bɛɛ ɲɛ tɛ Mali in na, bɛɛ ɲɛ t'a la wa? A kɛlɛmayɔrɔ bɛ min? Ko baara de tɛ k'a kɛ. Cɛkɔrɔba ye min fɔ a nana, a ye min fɔ a da la, a m'o kɛ. O kɛlɛmayɔrɔ bɛ min? O nɛnimiyɔrɔ bɛ min? Mali mɔgɔw bɛ fɛn wɛrɛw la min ni tɛ kelen, ale y'a daminɛ ni min ye. Mali mɔgɔw bɛ fɛn wɛrɛw la min ni tɛ kelen ye. Mais n'o kumaw bɛ ka fɔ o. Ayiwa, ni minnu b'u ka ɲimita sɔrɔ o la, i miiri jama ma dɛ. I miiri jama ma ko Mali in bɛ to nin cogo in na wa? Pose toi-même la question là, est-ce que Mali in ka to nin cogo in na wa? E kelen k'i ka diya kɛ, dugu kuturu ka nagasi. O de bɛ arranger wa? Ani de l'autre côté, tɔ kelen bɛ kɛlɛ la, k'a bɛ ka kɛ cogoya min na, jama tigi t'a sɔrɔ o la, ko o man kan k'o fɔ. O kɛlɛmayɔrɔ bɛ min? K'a bɛ ka mɔgɔw nɛni, k'a bɛ ka cɛkɔrɔbaw dɔgɔya. Cɛkɔrɔba n'i tɛ fɛ i ka dɔgɔya, i fana k'i miiri, i ye min fɔ i k'o lawale, i k'o lawaleya. Sinon cɛkɔrɔba dɔgɔya o tɛ Mali danbe ye, bɛɛ b'o dɔn, o wulibali de ye. Mais cɛkɔrɔba fana si ma deli k'i yɛrɛ bila o position na k'a fɔ ko ka fɛn fɔ i ma bɔ a sira fɛ. Cɛkɔrɔba si ma deli k'i yɛrɛ bila o sira o kan. Ni dun y'i bila o kan, ayiwa, ni m'i jija, mɔgɔw b'a don i tulo la dɛ. Mali de la cɛkɔrɔba bɛ bonya. An wolola n'o de ye, an mɔna n'o de ye, wa an bɛ sa n'o de ye. Mais cɛkɔrɔba i ka mɔgɔw ka hakɛ dɔn. Cɛkɔrɔba i k'i jija, i k'i jɔyɔrɔ fa du kɔnɔ. N'i ye du caman cilen ye bi, an ka daminɛ du kunda yɛrɛ fo ka na se chef de l'État ma. Du caman cilen don bi parce que cɛkɔrɔbaw de m'u jɔ u jɔyɔrɔ la. O de tile sera bi, a y'aw ban k'u marali min kɛ, olu de bɛna aw mara sisan. Mais c'est ça. Sinon an bɛ taa nin ɲɛɲini yɔrɔ jumɛn? An bɛ taa nin ɲɛɲini yɔrɔ jumɛn? An ka wagati la, i n'i ka école karamɔgɔ gansan, a ka ɲɔgɔn kunbɛn dans la rue, sufɛla la, fo k'e sa, e t'a sen fila. Bi n'a fɔra k'e ni cɛkɔrɔbaw de bɛ ɲɔgɔn dɛrɛ bariw da la, boîtiw da la, gomisɛnninw kan par-ci par-là, ko o cɛkɔrɔba ko o ka cɛkɔrɔbaya ka segin a tulo la. Mais dis donc, cɛ bɛ ɲina yɛlɛma ka kɛ nkalon ye mɔgɔw ɲɛna, bɛɛ ɲɛna, tellement que a bɛ ka don an jeli la. Ala kama a y'a jɔ an ka dɔ fɔ pour que an ka se an ka dugu in bɛ se ka sira tigɛ cogoya min na, an bɛ se k'a bila tɔw nɔfɛ cogoya min na. Ne tɛ fɛ k'an da don Faransi ko kuma ni kirikara la fɔlɔ parce que an yɛrɛ camancɛ la fɔlɔ ça va pas. Ka cɛkɔrɔba côté encore une fois ko ni kogo cira basa a bɛ yɛlɛ a la.
donc jeunesse yi an bɛ nin kɛlɛ min na nin manamana kɛlɛ min na an ka nin dabila nin tɛ Facebook ye chance de di an ma an ka se k'an yɛrɛ exprimer an ka se k'an ka lutte kɛ ni cɛkɔrɔbaya ou bien ni mɔgɔ min ka dignité b'a la a tigi bɛ maloya a tigi bɛ siran a tigi bɛ hami yana a bɛ fɛ ka ko minnu kɛ fɔlɔ pour que u ka se ka a b'i miiri 2 fois yana k'a kɛ. Mais nous, on n'arrive pas à avoir cette chance-là. Et ni ko k'i bɛ bɔ tugun k'i bɛn'o kuma fɔ ayiwa u bɛ diɲɛ wuli k'a sigi i kun. Sinon, bɛɛ ɲɛ bɛ Mali in na dɛ, bɛɛ ɲɛ bɛ Mali in na. Le temps de Modibo, on nous avait dit que le Mali était parmi les 3 premiers dans l'Afrique. Économiquement, Mali bɛ yɔrɔ jumɛn bi? O kɛlɛkɛbaa yɔrɔ bɛ min? Malien yɛrɛ jeune an ka profession kɛra aventurier tellement que on n'a pas d'espoir faut être en bolo Mali la et pourtant nous sommes le 3e producteur d'or en Afrique. A bɛ taalen min? Pas paga. Donc an ka sabali n bɛ nin video nin n bɛ nin bila yan. Mena segin na mena ORTM de kama parce que ORTM joro mi na jor ne fana ka fo fini bol na bo sinon ne ni ORTM fana me nyokona de parce que ale ka bara e minye na ba do wallahi magali mali be redresser donc anya critiquing ke way anya critiquing ke am continuer ka critiquing ke fo ali ni momi ali be ka ko fe critiquing de be continuer ni ere moko kuna ni ere quoi i kan ka content ni na de fait que moko be ka kumala i kan ki tata kono ki ka bara kenai mais e ka kuma ko be benendo i ka cercle de la karsabeta i ba fo ko moko wéré te dugula 18 millions d'habitants moko chini expérience ma wulo dien kono i nana de i a kalan de il a vécu, il a je sais pas moi, il a expérience ou dada ɲɔgɔn kan ko o de bɛ se ka ko ɲɛ i ye o de bɛ se k'i nafa tagalen ɲɛfɛ mais k'a kɛ i b'a fɔ sans souci de faralen Mali yɛrɛ population est sans souci de ye quoi c'est de la foutaise. Madu Woloni Sumeli Boubé Maïga Madu Woloni ne b'ale wele ten ko Madu Woloni parce que tellement que ale ni yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔ non i bɛ ka vraiment i bɛ yafa ma sinon Mali in ka di ye dɛ Mali in ka di ye mais malheureusement que bagati bolo ka i ka baara kɛ i ye sinon Mali ka di ye ni Madu Woloni ni y'o de wele kana ko k'i ka premier ministre ye ayiwa an t'an sigi k'a lajɛ mais a kɔni bɛ ka k'anw maliyɛnw de la sanga ni waati et puis an b'a fɔ dɔrɔn ko k'a di Ala ma mais denmisɛnninw k'o de tɛ kɛ bilen a tɛ di Ala ma bilen Ala yɛrɛ ko k'i yɛrɛ dɛmɛ ale b'i dɛmɛ et toi le ciel t'aidera. Sinon mɔgɔ si tɛ i bɛ ka contre la mɔgɔw k'o faamuya i bɛ ka malheureusement ale ka wagati de ma diya a mana bɛn a ka wagati mana bɛn wagati ma min a bɛ se k'i kan kɔrɔtan i sewa n'a ye parce que fɔlɔ la ORTM dɔrɔn de tun bɛ yen donc média foyi tɛ ka nouvelle la passer ou bien ni mɔgɔ bɛ fɛ k'o exprimer Ngana Musaraki donc o bɛɛ lajɛlen tun bɛ ORTM de bolo donc kuma da kelen de tun bɛ yen. I bɛ ka ale ka wagati nana bɛn mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu ale ka wagati nana bɛn ni révolution de ma n'o ye Facebook ni YouTube ni Instagram ni critiquerataw ye donc bɛɛ bɛ ka bɔ k'i ta fɔ u b'u bɔ k'u ta fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ parce que Ala y'a o ko wagati o de nɔgɔya ale tile la sinon k'a fɔ ni i bɛ ka kɔ mɔgɔ wɛrɛ min mana Mali in bɛ dilan cogoya min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'Ala sɔnna a ma an bɛ continuer de ka nin fɔ k'a critique kɛ pour que dugu in bɛ se ka jɔ sinon dɔ kɛra
a ko la ten sa de je et quand on a avancé c'est-à-dire on a tout temps de par la kanda et tant y a des dugu mi mono tant y a des mo munun kono obse ka ko to chocolate comme ro kana kuma mais attends là on a la ça ni te fangelen fait quoi ni ɲɔgɔn fane ni ɲɔgɔn bannen te fangelen fait ala kama mali ka ɲa dakada bela jelen la nun rasta n'a ka mɔgɔw bɛ ka min fɔ n'a tɛ ka bɛn aw ma a ye bɔ n'a ka proposition ye aussi ni min bɛ ka kɛ n'a bɛ ka bɛn a y'o fɔ an ye an si tɛ ji min na n'u ye o an bɛɛ bɛ k'a lajɛ de an bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn kelen de la an bɛɛ jɛlen don fɛn kelen na n'o ye mali ye est ce que mali taara ɲɛ wa a ma taa ɲɛ a kɛlɛmayɔrɔ bɛ min donc dɔ de kɛra vraiment madu ka suko la donc a y'a jɔ an k'an concentré an bɛ se ka dugu nin dɛmɛ cogo jumɛn dugu in bɛ se ka dɛmɛ cogo jumɛn an k'o de yɔrɔ ɲini an k'o na n'o de solution ye an ka na n'o de solution o de b'an bɛɛ lajɛlen nafa mais a kana fɔ k'a bɛ arasibaci ba nin dɛ a bɛ fa nin y'an fɛ dɛ a bɛ mɔgɔw dɔgɔya y'an fɛ dɛ a bɛ ka ɲɔgɔn je sais pas moi siya in bɛɛ bɛ ka a ka lutte kɛ à leur manière et puis n bɛ kelen fɔ aw ye maliyɛn a kana a yɛrɛ bila dɛ maliyɛn siya dɔ de a ka bon hakilima ye an faamuyali ka gɛlɛn dɛ sinon an bɛ nin bɛɛ la nin ye tan an kana yɛrɛ la gosi k'an na se niveau dɔ ma ko maliyɛn bɛ nin cogo in na maliyɛn bɛ na taa diɲɛ dugu o dugu la orgueil tɛ dɛ maliyɛn mana taa diɲɛ dugu o dugu la i t'a fugari ye non aventure là ça me fait plus de 20 ans d'aventure ma deli ka maliyɛn fugari m'a ye fɔlɔ donc k'a fɔ k'an bɛ ka ɲɔgɔn na bila ou bien k'an bɛ an bɛ tiɲɛ don hypocrisie b'an ka kow la kosɛbɛ hypocrisie b'an ka kow la kosɛbɛ an tɛ foyi kɛ ni c'est à dire n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na an tɛ foyi kɛ ni tilennenya ye ka se a dan na quoi an ka ko caman mɔgɔ tu vois non mais en réalité an ka fisa ni nin siya in fana caman ye dɛ c'est pas pour que k'an yɛrɛ vanter mais c'est à dire u yɛrɛ b'a dɔn an bɛ sigida o sigida la le malien a été toujours respecté mais an bannen don a ma mali de kɔnɔ munna parce que ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna minnu nana ka na an ka kow ta k'olu bɛ se ko la an y'a ye olu de la donc olu y'a la fugariya la ma kɛ cogoya min na an fana b'a fugariya la ma kelen o de kɛ u nɔfɛ mali la o cogo la c'est tout sinon k'a fɔ ko malien aïcha ou il faut le demander aw yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diaspora bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye maliyɛnw ɲininka n'a fugari hala fugari o ye dugu dɔ premier hala fugari o y'a dugu dɔ premier donc k'a fɔ ko an ye fugariw de ye a don ta bɔ ta an bɛ ka ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn na buruja maliyɛn ne m'a faamuya ou bien ne m'a don ta maliyɛn an kana an yɛrɛ bila non an kana an yɛrɛ bila nin siya in caman bɛ yen an man siyako yɛrɛ tɛ fɔlɔ quoi an ka bɔ o la mais an ka sɔn an yɛrɛ ye fɔlɔ k'a fɔ ko kafa don o fana tɛ dɛ an ka sɔn an yɛrɛ ye fɔlɔ pour que i yɛrɛ bonya mɔgɔw k'i bonya quoi voilà kuma yɛrɛ fana b'a filɛ i yɛrɛ bonya mɔgɔw k'i bonya sinon maliyɛn mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ se k'a fɔ ko i ye maliyɛn fugari ye i m'a ɲɔgɔn fugari ye tunga fɛ a tɛ yen a bɛɛ baarakɛla n'a ye min kɛ n'a ye min daminɛ wa a b'o se f'a dan na mais an tuma dɔ la maaw ka kow de bɛ tu vois non mais hali sini fana ni ko wulila aw da la maliyɛnw aw kɛlɛla cogo o cogo bɛɛ bɛ i cɛ ka se yen a kɛra ɲuman a kɛra juguman ye au moins o kɔni o support kɔni moralement i b'o sɔrɔ o tɛ siya bɛɛ fɛ yen dɛ n'an k'a dun o bɛ mali de la i bɛ taa mali de la dunan bɛ na i duden tɔ dutigi b'a fɔ i teliya ka bɔ dunan bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn na o bɛ kɛ mali de la anw ka kow ni siya tɔw ka kow c'est pas pareil dɛ u ka jan ɲɔgɔn na
ka jan ɲɔgɔn na mais n bɛ fɛ ka min fɔ yan fɔlɔ o ye ni jeunesse in ka koɲa an ka jɛ ala kama an ka jɛ an ka na ni solution ye la solution n ka prochaine vidéo n y'a fɔ aw ye n bɛna na ni ORTM de kan tuguni an ka na ni solution ye nin ko min bɛ sen na nin ye tan a bɛ se ka ɲɛɲini cogo jumɛn an bɛ se ka fu jumɛn sira a dan na denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka wuli cogo di k'u yɛrɛ dɛmɛ gouvernement ko in tɛ bilen dɛ jeunes bɛ se ka wuli cogo di k'u yɛrɛ dɛmɛ n bɛ fɛ ka na n'o de ye pour n ka prochaine vidéo la ayiwa donc n bɛ kuma bila yan vraiment assalamu alaikum k'an bɛn o la siɲɛ wɛrɛ merci